Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sunguma sɛnɛ fangama kan. Christian ye folen don i ni jɔ. An tɛ alo an tɛ mɔgɔ min b'a lamɛnna an tɛ karamɔgɔ Saka. Ne a fɔ Saka ye mun fɔ tiɲɛ b'a fɛ sisan marché bio u ka Mali la dɔɔnin mais mɔgɔ kan k'a dɔn ko marché bio hali tubabuw fɛ yen hali américain fɛ yen hali chinois fɛ yen a ka suma dɔɔnin. Ne ye mun jateminɛ an ka baarakɛyɔrɔ la c'est que n'a tɛ 100% ye peut-être 15% 20% dɔrɔn de bɛ marché bio la. Donc diɲɛ bɛɛ de a bɛ ten. Donc sisan de an concentré au 15% ou bien au 20% kan walasa mɔgɔ k'a dɔn ko a bɛ sɛnɛ Mali la a bɛ se ka sɔrɔ Mali la. Voilà. Ni Ala sɔnna ma an bɛ kunnafoni ni bila ɲɔgɔnmali an bɛ baara kɛ o kan kosɛbɛ walasa mɔgɔw ka se k'a dɔn nka an hakili b'a la don n'a nataw la an bɛ fɛ ka lakɔgɔli kɛ bɔlɔlɔsiraw kan. O lakɔgɔli yala o bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna sɛnɛ sunguma fangama la kodɔn ani a sugu minɛnw a sɛnɛkɛfɛnw bɛ se ka feere cogo min walasa minnu b'a a sɛnɛ kɛ u ka nafa sɔrɔ. Yala lakɔgɔli ani an bɛna plateforme minnu bila sen kan o bɛna kɛ sababu ye walasa ka baara in nɔgɔya wa? Oui, a bɛ baara nɔgɔya parce que mɔgɔw bɛna ye ko a bɛ k'a kɛ Mali la a formation bɛ yen mɔgɔ bɛ Mali la mun b'a kɛ ka ban donc o kɔrɔ ko i bɛ se ka formation nin kɛ internet kan ou bien i ka téléphone kan ka tila ka taa bɔ mɔgɔw ye mɔgɔ min bɛ a kɛ ka ban olu bɛ se ka ɲɛ f'i ye olu y'a daminɛ cogo min na nafa min b'a la et puis fana an bɛ sɛnɛ mun kɛ ani an bɛ suma mun dan u si bɛ se ka bɔ donc a bɛ comme mɔgɔ min bɛ u bɛ mun wele ko hybride an tɛ baara kɛ n'o ye karaw tɛ ne ka association mun bɛ Autriche ani association mun bɛ Mali la mun tɔgɔ ye nakɔ bio an bɛ to ka na ni si dɔw ye mun bɛ se ka u yɛrɛ a bɛ fɔ cogo jumɛn mun si bɛ se ka bɔ an k'a fɔ ten a bɛ comme a si nin ou bien a suma nin lalɔman tɛ parce que lalɔman dɔrɔn tɛ se ka yɛrɛ bɔ a yɛrɛ la mais n'i ye si dɔ ta mun bɛ se ka yɛrɛ bɔ mun bɛ se ka dege i ka yɔrɔ la obligé de a bɛ taa ɲɛ a tɛ segin kɔ donc an b'o de baaraw de la sisan k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛna ni agriculture bio-intensive ni kɛ an bɛ se ka si dɔ d'a ma mun bɛ se ka falen o système nin kɔnɔ et puis n'u y'a si sɔrɔ siɲɛ kelen n'u sera a baaracogo la u tɛ si san siɲɛ fila donc o fana ye tɔnɔba. O kɔni o ye tɔnɔba de ye sabu n'i y'a jateminɛ an ka yɔrɔ ninnu kɛcogo la an ka fɔlɔ sɛnɛ kɛcogo la anw tun bɛ sɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ tubabu nɔgɔ tɛ an ka siw fana an bɛ an ka sumanw si bɔ a yɛrɛ la i da sera facteur minnu san n'o ye semence hybride ninnu ye olu ka problème ye mun ye tuma dɔ la n'i ye si san n'i y'a labaara san wɛrɛ i bɛ tila ka si wɛrɛ san tuguni tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ o résultat tɛ kɛ kelen ye sabu e tɛ si dilanna ye si dilanna mana mun dilan k'a d'i ma i bɛ wajibiya ka baara kɛ n'o ye donc o la an b'a fɔ k'a fɔ o bɛ kɛ fura ɲuman ye an ka musow ma kosɛbɛ sabu n'i y'a jateminɛ an ka sigida la si la baara tɛ musow ka baara ye ten tɔ kosɛbɛ o tɛ fɛnba dɔw la nka ni e ka association nana ni si min ye n'a sɔrɔla o si bɛ komi an ka fɔlɔ siw i n'a fɔ n'a ye baara k'a la i bɛ se k'a si bɔ a yɛrɛ la o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye musow ma an ka sigidaw la. O la a fɔ n bɛ se ka fɛn mun fara kan c'est que ni mɔgɔ ye si dɔ d'i ma i tɛ se ka mun reproduit ka turu san kelen san fila san saba o kɔrɔ ko a tɛ fɛ ka wari de bɔ i kun a tɛ fɛ k'i dɛmɛ a tɛ fɛ k'i dɛmɛ a tɛ fɛ k'i dɛmɛ hali dɔɔni ale fana bɛ fɛ k'i tɔnɔ min de k'i tɔnɔ bɔ donc an b'an ka sɔn kuma et puis olu bɛ fɛn mun feere an ma n dalen b'a la k'a fɔ ko olu b'a lajɛ olu fana ka tɔnɔ de sɔrɔ donc
u bɛ qualité mun d'a ma o qualité ni fɔlɔfɔlɔ qualité ninnu tɛ kelen ye hali dɔɔni parce que n'i ye suman jagoya a kana se ka den kɛ ka si yɛrɛ bɔ a yɛrɛ la o kɔrɔ ko fɛn dɔ b'a la mun tɛ se ka i yɛrɛ balo ka ɲɛ siga t'a donc farati b'o la dɔɔni o kɔni an b'a fɔ yɔrɔ la ko wasa wasa kɔnɔrɔga mun tuma na o de ye siko ye sabu anw tun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ don dɔ la an ka si bɛɛ bɛna tunu kamasɔrɔ si minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na a tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la i ye filanan mun fɔ a la sisan k'a fɔ ka si dun min ka a jasi fo k'a kɛ a tɛ se ka a yɛrɛ si bɔ a yɛrɛ la i b'a sɔrɔ éléments nutritifs n'o ye balorenw ye o caman t'a la o la i bɛ a jateminɛ k'a fɔ ko o suman kelen ni min farati ale yɛrɛ dunni o le k'a k'i kɛnɛya a b'i bana de donc an b'a dɔn sisan k'a fɔ e ka si kolokololen ninnu ani si minnu bɛ bɔ a yɛrɛ la a fɔlɔ a baara ka nɔgɔ filanan a musaka ka dɔgɔ sabanan a bɛ kɛnɛya fana se an ma naaninan fɛn mun don a bɛ utiliser badabada sɔrɔ ta fanfɛla la a b'a to i ka nafolo fana tɛ diya sabu si feerela ninnu fana tuma dɔw la olu bɛ u pɔsi kɔnɔna de ye tɛ mɔgɔw ka nafa ye donc n'an y'a ta o sira fɛ an b'a fɔ k'a fɔ ko sɛnɛ sunguma fangama ani programme mun b'a bolo nin wagati in na nin ye ɲɛtaga sira ye an ka togodaw ma an ka sigidaw ma ani togoda musow ma. Ni jamukan labɛnna nakɔ biw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn